Cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba aw fɛn fɛn sɔgɔlen don Malayi Jula ni wagati in na an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ ɲɛna k'aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoniw kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ octobre kalo tile fɔlɔ bingannikɛla dɔw taara bi Berdusu dugu kan an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ alamisa tɛmɛnen n'o tun ye octobre kalo tile fɔlɔ ye Berdusu n'ale ye dugu ye mun bɛ Koro mara de la ko bingannikɛla dɔw kɔni taara bi yen dugu kan a yirala k'a fɔ marifa yɛrɛ de tun bɛ nin bingannikɛla ninnu bolo ko u ka binganni wale sababu la fɛn min ye mɔgɔ kelen ye o nin tora a la mɔgɔ caman k'olu fana bananen don nin wagati in na an bɛ yɔrɔ min na ko bi mɔgɔ minnu ye nin binganni wale in kɛ olu ma se ka dɔn fɔlɔ an b'a ladɔnniya fana k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ walasa ka se k'u nɔ minɛ fɛn min ye dugu in sigibagaw ye sa olu y'a yira k'a fɔ olu ka laɲini tɛ fosi wɛrɛ ye ko jankabu fintigiw kɔni ka se ka segin ka t'u ka dagayɔrɔ la sabula ko kabini san daminɛ nin fintigi ninnu kɔni wulila ka bɔ yen nɔ k'o de kama nin walejugu ninnu kɔni bɛ ka caya o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Yoroso a yirala k'a fɔ octobre kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la fɛn min ye kameleni 3 ye olu ni tora san dɔ pɛrɛnni senfɛ an ye ni kunnafoni lasɔrɔ studio tamani ka sɛbɛn dɔ kɔnɔ o kɔrɔfɔ la sa u y'a yira k'a fɔ octobre kalo tile fɔlɔ n'o tun ye alamisa tɛmɛnen ye Yoroso kɛrɛnkɛrɛnnenya la Atenkoro ko sanba dɔ kɔni nana yen nɔ o sanba in de nali senfɛ a yirala k'a fɔ san kɔni pɛrɛnna n'o kɛra sababu ye ni kameleni 3 n'olu yɛrɛ kɔni si b'a ta san 10 na ni ka taa bila san 17 la k'olu kɔni nin tor'o la kɔrɔfɔ in kɔnɔna la hali bi a yirala k'a fɔ san pɛrɛnnen kameleni 2 olu nin tora a la o yɔrɔnin bɛɛ la ko sabanan ale kɔni fatura dɔgɔtɔrɔso taga sira de kan an bɛ dugawu kɛ ala ka balabala dali nɔgɔya ni denmisɛnnin ninnu ye kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Menaka a yirala k'a fɔ octobre kalo tile fɔlɔ ni ka don octobre kalo tile filanan na jatigɛwale tabaga 10 olu kɔni nin tora kɛlɛ dɔ la yen nɔ an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ octobre kalo tile fɔlɔ ni ka don a tile filanan na Menaka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Indelimane jatigɛwale tabagaw ka kulu 2 de kɔni kun karila ɲɔgɔn na yen nɔ ni kulu 2 in yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ko GSIM o ni EIGS n'o yɛrɛ kɔni ye État islamique au Sahara de ye ko wa u ma bila ɲɔgɔn na dɔwɛrɛ foyi la k'u tun bɛ yɔrɔko kɛlɛ de la Indelimane ale ni Tinhama u kɔni tun bɛ ka kɛlɛ kɛ o de nɔfɛ u ka ni kɛlɛ in sababu la a yirala k'a fɔ fɛn min ye jatigɛwale tabaga 10 ɲɔgɔnna ye u kɔni nin tora a la an bɛ yɔrɔ min na ko bi hali n'a sɔrɔ a yirala k'a fɔ fɛn min ye Force Barkhane mɔgɔw ye o ni an ka fintigiw u kɛlen don k'u jija kosɛbɛ nin yɔrɔ in lakalali la ko bɛɛ n'a ta o ta nin jatigɛwale tabaga ninnu kɔni kɛlen don k'u ka sariya sigi an bɛ kunnafoni kuncɛ ni Sumayila Sise ka kibaruya ye a yirala k'a fɔ dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen fɛn min ye jatigɛwale tabaga 130 ye olu labilala walasa Sumayila Sise ɲuman ka segin a ka so kibaruya minnu sera an ma o ko la olu y'a yira k'a fɔ dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen n'o tun ye octobre kalo tile 3 ye ni ka don octobre kalo tile 4 na ko jatigɛwale tabaga 130 ale ni warimugu camanba o de kɔni dira walasa fɛn min ye Sumayila Sise ale ni Sophie Petronine olu kɔni ka se k'a labila hakililajigila an b'a lɔnniya k'a fɔ ni mɔgɔ 2 in yɛrɛ bɛɛ kɔni minɛlen don jatigɛwale tabagaw ka kulu dɔ de fɛ Sumayila ale kɔni minɛna campagne senfɛ sa n'o kɛra mars kalo tile 25 tɛmɛnen fɛn min ye Sophie Petronine ye ale kɔni kun minɛna san 2016 décembre kalo tile 24 nin wale in kɔfɛ sa an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ olu b'a jigiya k'a fɔ ni mɔgɔ 2 ninnu kɔni bɛna sigi u ka denbaya la ka sɔrɔ basi m'u sɔrɔ kunnafoni wɛrɛ mana bɔ o ko kɔfɛ an b'o lase aw ma wagati nataw la an balimaw aw tulo gɛrɛsɛgɛ kɛra kunnafoni minnu ye ka kɛɲɛ ni bi ye tɛnɛ don octobre kalo tile 5 o de tun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye bɛn ani kelenya ye ala k'u sabati Mali kɔnɔna la aw ni ce a ka kulomajɔ la ala ka dɔgɔkun wɛrɛ d'an ma